preview. Maison des Cinéastes du Mali. Nous sommes cinéma glana okasoui. Ani Mousso TV nyoron damba boluda. Mi toro. Mousso ye chogo Mousso fe. Ka sebe ka ke jai. Ni ye jatemine anga cinéma onka. Munu be bo anga jabranuna. Ibta soro cinéma intla be wol cinéma onde. Munu be bo jamana woroka. Uga réalité ananta tekele. Donc pour que anga mogo anga seka aklina falika to anga aklina chokolando aklina humani. Donc faut ani cinéma ngato ka barake. Ani maison des cinéastes ani odi programme buluda ni damne droni. Am to ka barake musuka. Yasa amake musuka amake demsenu amake beyi. Ame barake bara me famia so anga mogo be famia sur femina. Femina tanga réalité. Je crois que hal na ma dabla on nga tableau tnakai. Ayena anga je anga fara ɲɔgɔn kan anga hakili ɲuman sɔrɔ ka miiriya ɲuman sɔrɔ ka nɔbɔ a la ka anga seko n'anga dɔnko waleya u kunkɔrɔta walasa Maliba bi taa ɲɛ. Ne tɔgɔ ye Djeneba Diarra ne ka baara ye théâtre bɔ ne ina école kɔrɔ ye ani conservatoire Balafaseke Kuyate n y'o kɛ. Me sɛbɛnni kɛ me pièce de théâtre sɛbɛn me filmu sɛbɛn ana me dɔnkiliw sɛbɛn o n'a ɲɔgɔnna caman. Ɲɔgɔndan fɔlɔ min bɛ kɛ documentaire ye i bɛ a lakali muso jɔyɔrɔ ani a nafa Mali ka yiriwa ani Mali ka taaɲɛ la. Muso jɔyɔrɔ ni muso nafa ye mun ye Mali ka ɲɛtaga la a tɛ se ka fɔ ka ban sabula muso jɔyɔrɔ tɛ dɔrɔn ye i ka taa i janto i cɛ la ani ka den wolo n'i y'a jateminɛ hali politiki la bi musow caman politiciens u bɛ ka u yɛrɛ di walasa jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la u bɛ ka hakilinaw falen falen u ni cɛw ni ɲɔgɔn cɛ walasa Mali bɛ taa ɲɛ cogo min na sabula ni Mali politiki yɛrɛ ta bi n'a danna cɛw ma Mali tɛ se ka taa ɲɛ parce que n'i y'a mɛn ko cɛba i b'a sɔrɔ musoba dɔ de bɛ a kɔfɛ o la muso jɔyɔrɔ a tɛ se ka fɔ ka ban. Ɲɔgɔndan filanan min bɛ kɛ fiction ye i bɛ a lakali munna e ɲɛna muso man kan ka minɛ k'a juguya ni ka animateur. Muso ni ɲankini man kan sabula mɔgɔ min yɛrɛ bɛ den di mɔgɔ min bɛ den wolo n'a fɔra ko ka to k'o tɔɔrɔ k'a gosi k'a kɛ fɛn sugu bɛɛ ye muso n'a fɔra i bɛ taa ka tigi i cɛla la i bɛ den wolo i b'i janto i cɛ la i b'i janto i cɛ somɔgɔw la n'i y'a jateminɛ n'i bɔra i b'a sɔrɔ musow de bɛ fan bɛɛ feerew la dɔw bɛ jardinw na u kɛlen ka association dayɛlɛ u bɛ ka baara sugu fɛn bɛɛ kɛ a caman bɛ kɛ mun kama a caman bɛ kɛ u denw de kama n'a fɔra ko ka tila ka musow tɔɔrɔ ka fara musow ka sɛgɛn jugu bɛɛ kan diɲɛ kɔnɔ vraiment a man ɲi a man ka kɛ. Muso ye cogo muso fɛ k'a sɛbɛ k'a kɛ ja ye. Maison des cinéastes ani Mousso TV u ka ni hakilina in k'a ta ka ɲɛsin muso denmisɛnninw ma ne bolo ni hakilina ɲumanba de ye a bɛna to muso caman bɛna yira diɲɛ na hali minnu yɛrɛ fɛnɛ n'a kun b'olu kɔnɔ n'olu m'a daminɛ ni ye sira dayɛlɛlen olu fɛnɛ ani minnu fɛnɛ bɛ yen n'olu kun ma se ka ni concours kɛ prochainement olu fɛnɛ bɛna ka n'a kɛ. Aw t'a jira ko musoya ye fɛnba ye. Furujona kɔlɔlɔ a tɛ se ka fɔ ka ban sabula den musomani a ma tila kulonkɛ la kosɛbɛ en même temps a ma pɛrɛn cɛ bon ko kama a ma pɛrɛn den wolo kama ni a taara ka don furu la a bɛ se ka na ni problème caman i n'a fɔ trauma hakili wasiw ani sugunɛ bɔnbanaw o ni a ɲɔgɔn caman a dɔw yɛrɛ bɛ to jiginniyɔrɔ la sabula u ma se denmansaw kan k'a faamuya ni denmuso ni a ma se san 18 ni ka taa u kana ta ka don furu la sabula a bɛ kɔlɔlɔ caman de lase musomani ma ne yɛrɛ ye a caman ye. Mousso TV n'o ye musow ka télévision so ye ale de sigilen bɛ ko fɛn fɛn bɛ se ka muso la taa ɲɛfɛ fɛn fɛn bɛ se ka to denbaya bɛ se ka taa ɲɛfɛ muso bɛ se ka nafa sɔrɔ fɛn fɛn la muso bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ fɛn fɛn la Mousso TV de sigilen bɛ k'ale b'o kɛ ale ka kɛlɛ de y'o ye du bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo jumɛn muso bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo jumɛn den bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo jumɛn cɛ bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo jumɛn Mousso TV b'o de la maintenant o ni sinimabɔlaw ka so o ye jumɛn de ye sinimabɔlaw ka so sinimabɔla bɛɛ de y'i yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan technicien b'o la comédien b'o la journaliste b'o la fɛn b'o la ko ka Mali bɛ se ka taa ɲɛfɛ sinima na cogo jumɛn Mali bɛ se ka yiriwa cogo jumɛn olu de ye ɲɔgɔn ta ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan k'u b'u bolo di ɲɔgɔn ma o ni Mousso TV ko k'o kɛ ko parce que n'i ye mɔgɔninfin dilan n'i ma a hakili dilan ko fɛn dɔ b'a jɛ donc k'u b'u bolo di ɲɔgɔn ma ko ka musow la nati sinima hukumu kɔnɔ ko jamana bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ musow bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ cogo min. Muso ye cogo muso fɛ k'a sɛbɛ k'a kɛ ja ye ayiwa muso
aw t'a jira ko musoya ye fɛnba ye